mɔgɔ minnu y'a ɲini ka boli Makala kasobonba kɔnɔ Kinshasa jamana faba kɔnɔ tɛnɛndon sɔgɔmada joona fɛ olu cogoya ma jɛya nka jamana kɔnɔ ko minisiri Jacquemain Shabani y'a jira ko jate fɔlɔ mɔgɔ 129 fagara waati dɔɔni kɔnɔ a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ min bɔra jabɔ fɛ kunnafonidilaw ma tarata don a ko u cɛma mɔgɔ 24 minnu fagara marifaci la u kɛlen ko ka kunnafoni cari mɔgɔ 59 wɛrɛ joginna wa u bɛ furakɛli la a y'a jira o senfɛ seerew ka fɔ la AFP k'u ye marifacikaw mɛn tɛnɛndon sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ kanɲɛ 2 waati la wa k'u ye sanga damadɔ kɛ kasobon kɔnɔ foroba king dɔ kɔnɔ ani sigiyɔrɔ Dadi Soso n'o ye kuran baarakɛla ye n'a si bɛ san 40 la o y'a jira ko a ye lakanabagaw ka bolimafɛnw ye u bɛ ka mɔgɔ su ta sɔgɔmada joona fɛ tɛnɛndon polisiw tun ye siraw lamini minnu bɛ taa kasobo kɔnɔ AFP kunnafonidilaw y'o kɔlɔsi o yɔrɔ la kɔnɔnako minisiri y'a jira ko mɔgɔ caman forokira walima k'u dalasa ani binganiw kɛra muso caman la a ma kunnafonisi di u ka mɔgɔyaw kan faamaw ma foyi jira mɔgɔ minɛnenw hakɛ min bolila walima k'a ɲini k'o kɛ tɛnɛndon sɔgɔma fanga ka kumalasela Patrick Muyaya y'a jira dɔrɔn ko lakana baarakɛlaw bɛ kɛnɛ kan wa a ye wele bila dugudenw ma k'u kana siran nin kasoden 14 ani 15 cɛ a bɛ mɔgɔ minnu ta a kan ka sigi minnu kɔnɔ olu hakɛ bɛ se siɲɛ 10 ɲɔgɔnna ma ka kɛɲɛ ni jamana ka jatebɔw ye